inin kalim min ke eni ka muso de bilana ɲɔgɔn na bon e bangebaga e ba ye a da dɔ a la i b'a kɔ i ma ni muso a y'i lebu ni e sera muso in ma tuguni ko i ni ale tɛ wa ko ni e y'i ka bangebaga ka kuma labatoya junubu b'i la wa donc masayila min filɛ nin ye Ahmad bin Hanbali delila ka ɲininka la dɔ nana Ahmad bin Hanbali ma a ko ne ka bangebaga ne fa a ko n k'i ka muso bila Ahmad ko i kan'i ka muso bila a tigi ko Ahmad bin Hanbali ma a ko Abdullahi bin Umar a fa Umaru ko a ka muso bila a ma bila u taara ciden fɛ ciden ko Abdullahi bin Umar ma ko ni fa ko i k'i ka muso bila aw Ahmad ko cɛ ma ko e fa ye Umaru ye wa a ko ni fa ye Umaru de t'i ka muso bila ni fa tɛ Umaru ye i kan'i ka muso bila wala dɔnnibaw y'a yira bangemaga muso ma don a cɛ ma don n'a ko den ma i k'i ka muso bila dɔnnibaw ko a bɛ lajɛ dɛ n'a y'a sɔrɔ bangebaga in ko i k'i ka muso bila diina ka sababu dɔ de bɛ diina ka sababu jɛlen dɔ de bɛ ko nanjiya kɛra i muso ya a banna ka o de bila ni bangebaga ko i k'a bila o de kama i b'i ka bangebaga labato i b'a bila misali la i ka muso tɛ sali dɛ aw dɛsɛra la i bangebaga ko i k'a bila o bila ou bien i ka bangebaga i ka muso kɔlɔsi wagati bɛɛ ani wali cɛw de bɛ ɲɔgɔn fɛ wali cɛw de bɛ dɔn ka bɔ kɛ a kan kuma kɛra ye dɛsɛ kɛra la o de la bangebaga ko i k'a bila o de kama i b'i bangebaga ka kuma labato i b'a bila diina sababu ni diina sababu ye dɔrɔn mais n'a y'a sɔrɔ diina sababu si tɛ bangebaga ma sababu jɛlen si fana fɔ sababu min b'a to sariya la ko a dagara muso ka bila dɔɔnikɛbagaw ko i t'i ka muso bila nin kama ni sababu tɛ i t'i ka muso bila donc n'a y'a sɔrɔ muso ni bangebaga de bɛ ɲɔgɔn na ni e bɛ se ka i ka muso tɔɔra bɔ bangebaga ka cogo min ka kuma fɛ cogo min a b'i ka bangebaga tɔɔrali to i b'o de fɔ a ye ou bien ka bangebaga de ka tɔɔra bɛ muso kan i bɛ kuma bangebaga ni nɔgɔya ye i kelen n'a kelen ni majigi a bɛ se ka muso in to ye cogo min ni o si ma ɲɛ i b'i ka muso ta ka bila yɔrɔ wɛrɛ k'a n'i ka bangebaga bɔ ɲɔgɔn kan muhimu ka ɲininkali surunya ni bangebaga muso ma cɛ ma n'a ko i k'i ka muso bila silamɛya sariya bɛ lajɛli de kɛ n'a ye sababu fɔ silamɛya sariya sababu ye min ye ko muso ka bila n'a ye a bɛ bila mais n'a ma silamɛya sariya sababu fɔ a bilali tɛ wajibi ye i kan bon ni ɲɛ ɲininkali min kɛ ko balimamusow dɔ de don u ye jɛn dɔ de kɛ ka wariw dɔ fara ɲɔgɔn kan k'u b'u dɔn wari dɔ hɛra sira la bon ko sunkalo natɔ o jɛn minnu bɛ jɛn ɲɛmaya la sunkalo in kɔnɔna la u ye dɔ ta wari in na ka minɛnw dɔ sara u m'a fɔ jama tɔ ye ko ni sunkalo tɛmɛna ko olu bɛ o wari ɲini k'a sagi wari in nɔ la ko o bɛ cogo di bon ni jɛn sugu mɔgɔ minnu bɛ wari bɔ k'a don kɛsu la hɛrɛ siraw la ninnu ye sadakatun jariya de a bɛ marase ni u tigi ka ŋaniya de a ye min fɔ minnu ye wari bɔ jama a ye min fɔ jama ye k'a fɔ wariw ka fara ɲɔgɔn kan u ka kɛ nin de ni mɔgɔw ye wari bɔ o de kama a tɛ daga o wari sugu ka ta k'a don donyɔrɔ si la
fo wori mina na mogo la ni haklina mina fo aka do de la wori udira ni haklina minye ni hera ko minye fo wori ka do de la ate daga aka wori go ola kudo yoro wore na ya soro jama majena ote daga hari na ya soro hera sira wore de do wori bora ni ko minye kelen kele ja ka wori do kesi na ni ko minye fo wori ka do o kundela na budo yoro wore jama be de beshi anya wori bo ni hera de kama de me anya ni hera ko fana ye ni jama jena naye amboke ni jama jena naye uboke ni jama me jena ye uluyu ka wori bo ko min kama fo ka wori ka do odela kele bo na ya suru nyinin kalin konona ni nyema nonu nye ni haketa jama wori la de puru ka juru do yerela ni sungalo temena una asagi jama ka wori la nintebe jama wori na dana ya dara eka kana fui tala juru la kana juru do yerela o wori la ko kofe mbasagi ni amasara atikuma atebe mana atebe aka fenta wori na jama wori na kado do nyorola wori farla nyukum min kama no kunte kele ni jama tota kalama fulana ate daga ka wori njuru da au yerela fana ka juru ta wire ye wori na ko ni sungalo temina ba saga nola ni jama ta kalama o fana te daga wiri bo ko ale ya me dola ko ni ye sogodo balana inyu ni nyogonche ko okofe eye kalake ko sogobe ko du ko bo ko ikano kunu ni yo kunu ye jifai haja qawlun batil ni nyekuma chila ni nyangalonde ni madella siyenina ka fo sogo min balana inyu ni nyogonche ni yo bo kano ko ye jifai ni nyangalonde bo ko aw mogo dore do chokoroba sara chinye aka chinye matila tilan choko nyumana abe komi munu be nyema yala chinye tabaga nyema ye minye ale ma chinye intila atilan choko nyumana aye dode takadi mogo kelenkele madro silamia sariya tilan choko te yala min dira ema eko mina adagara yewa amatila sariya ka tilan choko da a ube niya mina dagarai ka do duba ka kunko dola ba bonni ciye ewa nyema ye ciye tila na matila silamiya sariya chogola ciye tabago na beye baliguye ade taya aka ciye na jena naye an kan nyema ya ke chogo mi silamiya sariya chogote ni nyede ni an beye baligu de an jena naye an nyatoy aka tade do na ube ye baligu ye na jena ni minye basi tala ude tado min na ya soro ama ube ye baligu ye do ma jena ye jakwa na ya soro ashe bala dili min kera tila chogo min fule ka kenya bese ka guruja ka tila silamiya tila chogo la ude wajibi nin tila chogo ka guruja aka tila silamiya tila chogo la ude wajibi ni mogo minya ka hakke nyini ni na fenti kan ni na sinji tigete fe ngorete ika hakke de do ko na ya do tilanchugo min fule ni islamia siran tilanchugo te kele fula na majenai me sabana dilanchugo tala de nanko anka jonni no fede fo tien ka tila sariya tilanchugo la obeke fitina de obeke nyogombugo de obeke joli bode obeke fitina bade nyate surala ede ka hakero ni min dirima e yere ya laje na atila la silamiya sariya tilan chokola min dirima atika hakebo
iko mina bashi tala parce que kam fem mini ka hakela akausa kam make ka hakke bela mais ni yere yado amatila silamiya tilan chogola de ni hakke min fule ka dimnema na tilala silamiya tilan hakke tilamiya tilan chogola nin kachanne ka hakke kanomina de ni yere yado fendirima na ya tila silamiya sariya tilan chogola fendirima min kacha eta ya silamiya tilan chogola kanomina de parce que fule ka wali hakke de mina wala o mina lite daga yen ika hakke min ya silamiya sariya ibo mina ube nim fendirima min ki ka hakke koron ni setala ka tila silamiya tilan chogola ibo mina ato nima jala mini nya tilan nin tilan chogola kiyama do de bito ita hakke ita to min be ale de ba sagima ita to min ba nufe la garabe asakima donc aka famu na be se ka guruja aka tila silamiya tilan chogola de wajibi aya guruja tile kiye ka tila silamiya tilan chogola beki haka hakke so no to se ka ke min dira ema ni atila silamiya tilan chogola atika hakke bo do de diri mai ka hakke la basiti kai kamina iba ke minye iba kai me ni fendiri ma min kace ka hakke osagi kanomina ambe min fonni no weninde wa alaikum salam bon nin ben kan la nyine dro konye bidia min fo misali la mo min be mawludi ka amba fo bidia mo wa abo fo mo min mako bidia mo min ye bato chogo ke dina la bato chogo mi delila tala qur'ana delila tala hadisa delila tala salafu salu ka tabolola ni e koni e bato chogo yinke fili bolo te fana ki yire tugu ibaka iya ke ka bato chogo fana ye ibaka filite ninde tugu ko bidia mo ni mo be maulidi ke sisa e ye maulidi ke ka tabolo sango saibi yire tugu ka fete de abe fo micro la fana sango sa doni ke baga bolo ko maulidi ye bidia iya bidia do ko ate dina kono I tugu ki bambaka tonan ja kere ya wajuli me ka fo maulidi ye bidia e mabila ibe maulidi fete e tugo de ko bidia mo bidia ide lesirite fengo fenna dina la bebe nemba ka ko nimbato chogo min fuleni lesiri site ni na dina la lesiri tala qur'ana lesiri tala chiren ka sunna la e yo ke filite fana ki tugu ka ke iba me doni ke bago na fana ko bidia de do I tugu ka ke aforiye ko ka dabila bidia do ima dabila ide to ko bidia mo koy be simu bo ko mawo min ba itikafu la ni salli kalo yera ibe simisiri kono ibe bode ni kalo koni sabatira dro itikafu banna me salafu salihu tumbake ubeto misiri kono puru ukabo misiri kono ka tile salli kene ka nuye salli kene ko ubeto kaso kono puru nkabo batola ni bato ewa ni bato ntumbe bato mina ni bato kabo kata salli kene la ntumbora bato mina ko fi metin kaso kono salafu tumbe ninke sinu ni kalo koni sabatira dro itikafu banna ibese kabo katika sokono me niye salafu salihu tumbake nuye ululda dege mbetonka itikafu mbeton misiri kono ka soli kata salli kene la ninye salli kene ke mbeten ka sokono basi to fanala salafu tumboke pour ka bato tugu nyogona me ni kalo sabatira kono adagara ikabo itikafu banna
bo ko ni min ɲinin ka dɔrɔn ko minnu bɛ kalansow la u b'a fɔ misali maana u b'a fɔ ni mɔgɔ min kumana kan wɛrɛ la ni arabu tɛ i bɛ nin wari hakɛ sara delila ka dɔɔnikiba dɔ ɲininka nin na a ko nin ye de ka hadamadenw ka wari do fu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili a ko mɔgɔ kana nin karama bila denmisɛnninw ka kalanyɔrɔ la e bɛ se k'u entraînement ko adabu u ka arabu kan kala ne ka fɛn ta ka bilo kan ni mɔgɔ min ma arabu kan fɔ ni mɔgɔ min ye kan wɛrɛ fɔ mun tɛ arabu kan ye nin wari hakɛ sara dɔɔnikiba dɔ ye nin jaabi a kɛli man ɲi k'u ka dabila o ye de ka hadamadenw ka nafolo minɛ ka du fu aleykum salam ulu ko olu daji n'a seri ka fini ma i n'a bɛ se ka sali wa sobenw bɛɛ la sobe min ka sobeya ka giri ka tɛmɛ sobe bɛɛ kan o ye wulu ka daji de fɛn sobelenw na min ka sobe ka giri ka tɛmɛ fɛn sobelen bɛɛ ka sobe kan o ye wulu ka daji ciden ko n'o o dɔn ni fini de la o a y'a a nɛn kɛ minan de kɔnɔ i k'a ko siɲɛ 7 de siɲɛ 7 na i ka bɔgɔ kɛ siyɛn dɔ la iriwaye dɔ la a siɲɛ fɔlɔ i ka bɔgɔ k'a la cɛncɛn kɛ minan na donc dɔɔnikibaw ko nin kɛra sa minan de nin kɛra sa duloki de nin kɛra sa i yɛrɛ farikolo de ni wulu kɔni y'a nɛn k'a la k'a nɛn fo i k'a ko siɲɛ 7 de i n'o kana sali dɛ i b'a ko siɲɛ 7 de siɲɛ dɔ la i bɛ bɔgɔ k'a la Waalaikum salam. E koy balima de. Bon ko e balima e sigiɲɔgɔn san o san kuranna kalan b'a bolo a bɛ karamɔgɔw wele u bɛ na ka so kɔnɔ ka kuranna jigi bon a b'a ɲini e fɛ k'e wele ko e kana ko ni e ma taa a tɛ diya ye a b'a tɔɔrɔ a bɛ kɛ fitina ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛ cogo di dɔɔnikɛbaw ko bidiya kɛ yɔrɔ bidiya bɛ kɛ yɔrɔ min san o san ka mɔgɔw wele u kana kuranna jigi ka so kɔnɔ karamɔgɔw ka fara ɲɔgɔn k'u bɛ kuranna jigi kɛ bidiya don et puis kuranna jigi tɛ dɛ e ye hijibu min kala y'o de kala nin ye hijibu min kala o y'o de kala kuranna jigi ye de e yɛrɛ k'a ta suratul fatiha ka kuranna kala dafe fo ka taa wannasi i ye kuranna jigi nin de la mais a ka kuranna tila ni ɲɔgɔn cɛ nin ka hijibu 2 kala nin ka hijibu 1 kala ko aw bɛ wulu kɔlɛ ɲɔgɔn na ko a ye kuranna jigi a ma kuranna jigi dɛ kuranna jigi tɛ nin ye kɛlɛ 2nan bidiya de don ka fara ɲɔgɔn ka tɛ ko a bɛ kuranna jigi nin ye bidiya de lesiri t'a la diina la bidiya kɛ yɔrɔ fana dɔɔnikɛbagaw ko i bɛ se ka taa ye ko damadɔ de kama n sigiɲɔgɔn de ye nin ye n wele ko min filɛ a bolo nin ye bidiya de don ni n taara n bɛ se ka bidiya in bɔ a bolo n bɛ se k'a yira a la i fɔlen min na karisa nin ye bidiya de a dabila a b'a dabila i bɛ taa fɛ nin na parce que i ka taaliya diina masalaha b'a la a filanan ni n taara fɛ bidiya kɛ yɔrɔ in na ne tɛ se ka bidiya in bɔ ye dɛ mais n bɛ se ka kuma fɛ dɔ bɛ bɔ bidiya in fanga la bolo n bɛ se ka taa ka kɔnɔnajɛya k'a ye hali n'a ma bila pewu dɔ bɛ bɔ a la a bɛ dɔ bɔ a la nin fana diina masalaha bɛ nin na taa ye diina masalaha bɛ nin na i ka kɔnɔnajɛya k'a ye hali n'a ma bidiya in bila pewu dɔ ka bɔ bidiya in na a bolo mais n'i yɛrɛ y'a dɔn nin ko fila tɛ se ka kɛ n'i taara e tɛ se ka kuma yɛrɛ ou bien ni e kumana a tɛ bidiya in bila ou bien ni e taara dɔ tɛ bɔ bidiya in na hali n'i ye kɔnɔnajɛya k'a ye kana taa fɛ dɛ
waddu law tudhinu fayudhinuna ubafe aka maslaha ika maslahun nofi ولقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يقولوا في حديث غيره إجا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا على القرآن كنو كنا يجيغاوك القرآن كنو كنا ين على كآية وميورو من مغوب تلونك كنوية وب مغوب كافر نوية أكنا شيء كفرو تقول كده فنو دونا برويلا minni katilun ke kenu qur'ana aya yube ka kafiran qur'ana aya nu dona baro yo min no te kelenya men ni ote ubake katilun ke kenu ala ka yawe ubake ka kafiran ala ka e sigira ka faruka ala ko eni e yu nyogona de akunu be kelenya e wonni ala be munafiquni kafiri be faranyo ka jannaba kono donc doni ke ba o memni aya de ke delilay bidia be ke yoromi kana ye bidia be yoromi kana ye ani ciden ko man samiya bi dajjali falyani anhu akuni mo mo ne dajjali kibariya mi ma boala kana girala de donc bidia be ke yoromi kana tay nin ko fulata la kana tay ni yere yaro nin tara imbeshe ka bale ube nin tara imbeshe ka fo dobe bo afangala hari na ma boye pew e be se kata bidia ke yorola nina dina masala be nina min nin ko fulate kana ta alaka gace korosili alaka hake korosili ani alaka bonyalini alaka karamali bale tanye ni ya dina chinyana mbolo bida desera kabo dina la mali fulan ka fuya desera kabo dina mundo ngoni masala dedo hada maden gasi sigi awnya anka hada madenya gase sigi anyo de bila ala tanye anka balimaya anka sinji anka sigi nyogonya hake anka hada mariya gase sigile anyo de bila ala tanye ode dina tinya malire dina tinya be malire hada maden gase sigide ani balimaya korosili de ani sigi nyogonya korosili de anyo de bila ala tanye ode dina tinya ya donc wa tebbe kata faruka qur'ana jigi yoro la bidiya de kanata wani ufe intata misirila ko komi nye sungalo nafila ye ko doba sallu ka sokono teta misirila ko sungalo nafila min fule ni jama ka fara nyogon ka ke misirula sunna de do ciden tilela ciden nya ke su saba abe sallini mugo ye sebaw ye sunna ni na ciden mabo kana parce que misiri farato ciden mabo utara har ciden da goshi amma bo fo fajiri ciden nana ka sallini jama'i ako suro ayem min ke nyaaye de min yen ato ni mabo kana sallina wuye nsira na de ni ne dumera nin ka kana kaw ka wajibiye wala ciden nya toy abubakar tilela amake umaru tilela de umaru nana dondola mogo be salli misiri mogo fula be salli nyogon fe yamfe mogo suguna be salli nyogon fe yamfe umaru ye sebo fara nyogon ka akon ne yaye misiri jama min fule ne nya anko fara nyogon ka mogo kelen ka salli nuye o kanyi umaru yake aye jama fara nyogon ka ube ibn kabike alimamiye aka jokotani kele ako salli ni jama donc sunna da ka ke misiri da bon don ke ba ko hadisa dobe ko ciden ko afdalu salatul mar'i fi baitihi illa al maktuba ko ciden ko hada maden ka salli be kanyi ka sode kono ni fardate do be ni hadisa deta ko sungalon nafila ikake ka so kono de kausa misiriya katawdo ni hadisa be kelena nafila de ka arawati nunu fajiri arakatal fajiri salli fana nyara kannani salli fana ko fara kan fula futuru ko fara kan fula safo ko fara arkan fula nunun de kanyi ka sokono ka teme misira ciden kambe kelena nafila udema me doni kiba ko nafila ni jama de kera ma sariyaye jama de kera ma sunnaye ikato nafila ke jama la de kausa ikaki ka sokono donc sungalo nafila min fule ninye jama de kera ma sariyaye jama de kera ma sunnaye ikata sungalo nafila ke jama la o de kausa ikelen ka ki ka dukono ema ye ciden ko
ija khama rajulu mali imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamul layla kata salli jamala fasamanta doye munye ciden kunni mugo min taran nafila salli jamala alimami min yalaw salli e sallira alimami nofe fo kata salli bayinyana pewini alimami salamu bila nyofe ka salli mbeke nyofe ako hari su to nima nafila ke ala be su mumen nafila baraji dima ni salli kafara limu fo kata salli bayinyana ala be su mumen baraji dima wodi ato don ko abe hari do ka kataw kono nu sallira alimami nofe tarawihila na sera wotirima do be bokata obe dobe sigi kalimami ni jamato sallira uta wotiri salli kata ude do sunnate wede ni ko ni sallira alimami no fe jamala wotiri salla no fe ni wotiri salla alimami no fe ni eko a ne ba fe su tola ngan nafila woreke nkin ka salli labanke wotiri e fana ni wotiri salli alimami no fe sira fula bi bolo sira folo na kadiye ni alimami wotiri salla no fe na ya salamu bila no fe suto ibe mi saliba salli fula ibe salamu bila ite sage wotiri ndeka me suto la ibe se ka salli cide ma fo salli te wotiri ko fere cide ko wotiri fula de te su kelen kono me ni wotiri salli be se ka salli wore nafila wore salli suto la fula ite sage wotiri deka o yen ni salamu bila alimami no fe ni ko mba fi kinka su wa salli laba mbe salli min ke su fe kan laban ke wotire sira fulana wotiri salli alimami no fe mais ni be do alimami no fe wotiri la ekitanga ni asafuye ekitanga ni ko be fulade salli ni alimami wotiri ke ayetta ya ke nyogon fe alimami salamu bila kana salamu bila uli ka kelen faraitaka ni ya fir ika kelen faraitaka eta kere bolo safuya kera fulaye bolo su laba ni kan nafila ke bi ka wotiri salli donc ka kuma surunya nafila sungalon nafila min fulen ne ka ke misiri la jaman no fo de kan o je kanye kateme ka ke kaso kono ko be salli wala fo Allah ko tuuri ala mi santa ni musa na so na war fa ya di kala no era ma kan bila wato ngal ta na sani mami ala ida so dendo ni ibada kan mo do lay kan mo mu kan ni na ko so ya wal mo mu ya ga ti wele ba ko ni den to wala wala tewo ko anye misali min fo komi ube min mina kalandew ma koy kana kanwori arab ewa kanwori fo ni arabu kante na ya suruba wori fara nyogon ka kadi kalandew ndemadu har nu ba de kalandew ma parce que aka kaida do de folo eska kam go nyangini qaramay wori koy adagara folo ba ma daga ko sosoli boy rede ba do ke ba bolo folo kam go nyangini wori boy fuka haw yere kanyogon soso bode la folo eska dagara uba ma daga abe maliki ma jabira la ale ko te daga nyangili ka ken woriye wori boy misal islam wonte mi siyasatu saraiya ka kitabu kono aya sabati mi nye fama ye maralikela masake ubese kan nyangili ken wori boy aba delila ufo masake ubese ka ke wala doni ke ba ko nyangeli be ken wori boy nima ninto ibe nimbo niye ninke ibe nimbo uko abe daga de me fama ude kake sira kana di bema sira kana di mo sempuluma ko kan nin ko suke parce que do beta bidoka ka wori do minala ba fu nyabila ninde ma anye ni sariya de siga mode ke wodi ato nyi wori minala wodi ato ko nyangili be ken wori boyede me fama kere kera ni fama ude kake fama ude be se kan nyangili ken wori boy me hada madon to awni nyogonche ka nyogon nyangini wori boye ko la ko aw ka toy so soli bala yere folo nyangili be ke mo ka kam go nyangini wori bo be ke ubateke o so soli be tuma mi so soli kuma sahalem fana tarata uko masake ude be se kake marali keraw ni masake ube se kake kam go nyangini wori boy me hada madin sempulu to aw ka yere kurosama ka wori bo bila mo ka karama bila mo ka ba nyangini wori boye don ke ba uya fo ni ninde o ko fe ko ni eyem mo kanu kara mo do
min ye aka ewa fembe dina koni ala ko ka eyo kanu yi den togo dayo ko wele ko fa e bashi to la silamiya sariyala ci den yere dondola ko sebawma akom muso jiginani denke nya togo da mfa Ibrahima nya togo da mfa Ibrahima donc ni togo da mo togo da ka wele nye karasa nyin ewa den togo da ila bashi to la bonya ni karama de yoye ha bon koni eye anya kurana jigi ko min fo eyere de ye kurana jigi ika sokoro eye kurana kala ka jigi ka sokono kurana be dafa wati mi eyere ye hadiya do kado do bo ini ka dembaya e kan ni sonja ko be chogode donc ba ko Anas ibn Malik konna ye aka kurana jigi ni aye kurana kala na ka kurana be jigi abaka dembaya fara nyogonka aka kurana timme do na ya timme be do ke dembaya be amina mina o don ke ko nin ko sugo e yere ni ka dembaya ni be ka kurana dafa iyu fara nyogon ka do fo be amina fo o be ka dumuni to be ba du bashi tola ko ni jama do awu nana misiri kono ko abena salli almamini jama no fe me awu ya soro salli banna almamini jama ra kallaba uma nguru ko soro salli banna afana be se ka fara nyugon ka ke jama yewa bon na yere yado jama salli taraka awda na fana nana jama kulula ni almami ye ni jama ye salamu bila afana be se ka ke jama ka modo temawunye akawula salli min na ya suru ekelende nana almami ni jama ciiden ko ni jama suru cogo min faruka o cogo de la ni aw nana ye almami ni jama suru u bora kumbele mina de mu ma bo salli la de u bora kumbele mina de la abe kabaru de ke ka faruka ni almami ni jama ewa ye salamu bila na u yoro ya do hakke min nana abe se ka ke jama ye aw ye doni ninke almami no fe abe se ka otige abe ke damana jama ye kam wote me awye ube buno seminu bafo ni ekelende nana eye kabaru fili ifara almamini jama ka me ma foi so e bola doro jama wure nana misiri kono jama wure donna misiri kono akwa dagara ikan nintige ikata fara nin jama ka jama salli bashi tola be se ko ke nawu jama de nana folo ciden kun na ya almami soro chogomi aye kabaru ka fara almami ka de folo abe kabaru ke ka fara almami ka ni salli banama foi soro afana ye jama de abe daga wuye awuye ewa fara limin kal mami ka ko tige aka mo teme awunye aka la salli ni kelendo re fana eye kabaru ke fara lo kay ma foi soro e bola doro jama wure do na misiri kono abe daga yi kan nin tige aka ke jama e aka salli iyaro do fana bafo ko jama fulate be misiri kelen kono o be do bolo ko ni almamini jama sallira jama wure nana aw ya soro almamini jama ye salamu bila ka kelen nan salli ko kana mo gotte me awunye ka salli o te kuma sahalenye minye jama min islamiya sariya ya bali ni mo munu nya tugu ku dabo kama keleni mankande be misiri kono ni almamina damana jama ni almami fanana damana jama ni na ka jama ko unte salli nin kofe ni fanana ka jama ko unte salli nin kofe aw babila ni almamina ka jama sallira ni almami fanana ka jama bina ube salli uyode ke lada misiri kono doni ke ba ko ninde tebbe wajibi nin ka bal ni nye silama farafarali de ka silama farafara de nin tebbe de ni awna na kom almami ewa misiri ka almami bina salli ode kofe aya soro usallira afana ka ke jama ka mo temani nyogonche bashi tola ubo delela ke ko chide ani seba usallira usigilento cedo nana alema jama salli soro cidin ani munu sallira ako yala mogo be min be salli ka fara ninka ka jama salli sadaqati baraji sadaqata mawa doko ho mogo kele murila ka salli ka faraka
kata ibn Usaymin rahimahullah lejina daima Cheikh Abdallah Bumbaji nunu u ye delilata ni hadisa de la ko jama fula be daga misiri kono nama dabo kama ani ciden ka hadisa salatu rajul ma rajul aji kam min salati wahdahu wa salatu ma rajulaini aji kam min salatihi ma rajuli wa ma aksaru jama'ata fa huwa ahabbu ila Allah wa afdalu ko ciden ko hada madde mogo eni mogo wore ka salla mogo fula ka salli o kawsa ikelen ka salli mogo saba fana ka salli nyogon fe o kawsa mogo fula ka salli ciden ko min ka jama ka cadoro o de kanyi o de kadi alai donc ko ni hadisa koso ni hadisa ya amude ni hadisa koso donc ni awnana ama dabo kama awnana ko bina salli al-imami ko fede ayasur al-imami ni jama sallira adagara akam mogo kelente me awunya kala salli basi tola Par exemple, nafila kitabu ni WhatsApp et bisa semua tu bisa di kelas nafila akimi ni lawat para dunia. Bo ko internet ka radio soso ka wa be kitabu ni papier do bila sungalo tile bisa ba kafe sube kan nafila e wa nafila ko tila ni sun na iben ninke ni suna nunu nye bidiya de mogo kana bara ke nu ye bidiya de do sungalo nafila min fule ni hakke sigilen tala Cheikh Islam bun temi ko hakke sigilen tala Cheikh Abdallah Bumbaji ka seti dafalen de eri kele ni ko al jawabu sarihu fima warada al jawabu sarihu fi salati tarawih kun ni nye jabu bangale nye nyinin kalimunu ni fatawa mun ni Bumbaji yu ke tarawih ka salatu tarawih min fule ni nye kaseti dafale a sebele lama be a kaseti lama be Cheikh Abdallah Bumbaji parce que nyinin kali chayara tarawih ko ka do be kasi tarawih ni rawbe kudo do be duawu tarawih duawu chaya do be tarawih duawu ube ewa atejwidi nunu na nyogonaw do ko ewa tarawih akana temenninka do ko tarawih ni shukono na nafila te kelen tumamo nyinin kali chayara utara Cheikh Abdallah Bumbaji segere akadu kono ka nyinin ka seti eri kelen ko abe tarawih ka ko abe tarawih ka nyinin kali no kunutu ni fe wa be yode ni manyina ko akoni damina ya kwa jawabu sharihu ato fima fi fatawa salatu tarawih di samahati Cheikh Abdallah Bumbaz ni mo min tara ni kasetita ube ashabila ma yalla je ibe famu saman soro tarawih ka kola donc akon nafila min fulen ni na be ke sungalo la hakke tala hakke sigilen kelen tala tani kelen ni ya sallanyana tani sabani ya salli sunnado mugani kele ni mogo minya salli sunnado shaw sira bunteme ko hakke tala munum bu bo nyogo nafana ni nye tarawih ni qiyamul layli e bidiya ni mbe famu baliya dinala abe famu baliya Cheikh Abdallah Bumbaji ko cide ako sungalo towla atumba yire jija ben nafila ka be singo me tallaba te singo ciden tumba kabbato jidi tallaba la temminke tan e watan folowla ako tan folowla tan folo ani muga ko cire sallallahu alaihi wasallam abin nafila ken nunu na be sinogo men ni tallaban sera be do faran nafila ka be do jidi batola te sinogo yere ahaya leila kullahu donc hakkete nunu na munun tara papier dila ko sungalo ewa tile bisaba dongo dona damana nafila bidiya kana baraka na lesirita la dinala hakke jolente nafila la munun ba ko fana sungalo jole sani sungalo kajo karle tiru cinyo ma ya fama de nyenni kela nyafara bidia de nunu de kan ni sonjani sungalo koni nale basitala no bo ko sugu min ko bidia nyafo e wasugula fana ali misakiyat ube min fana dila papier fana be chari e wa ko suguru duni e wa salatu che eri kele do ko suguru duni salatu che ikayire mina eri militi bisaba do ko suguru duni salatu che kenji miniti ki yire mina bidia do lesritala ala ko yemmi ay dumuni ke fo fajiri jeman ka bo fabili fi mana ni fajiri kene cira yere be fajiri doni yere ni fajiri kene cira ni dumuni bilay kani ka muso ka fo nyogonya ni e yere te fajiri doni yere ye idalembe salli welela minna ko be fajiri do no ye salatu bodoro yere mina ka bo minini dumuni na ni muso ka fo nyogonya ne ka ali musakiyatu ali ihtiyatu ki yere kolosi ni ini e wa salatu che ki yere mina ka bo minina bidiya wudura kana barakenu سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك ñinen kalim min ke eni kam muso de birana
bilala ɲɔgɔn na bon e bangebaga e b'a ye a da dɔ a la i b'a kɔ i ma ni muso a y'i lebu ni e sera muso in ma tuguni ko i ni ale